Folin tanni ambe olase Mali actif la baga bela jelema Mali kono Mali koka bi ani ambalma ka do be mo mulo mi bora nyono kana nyono fami be no adugulente awshila fami lagana balia o nyonyale do kosobe ambe domina ko bi parce que mo rebe ka usigiro bla mo chama bonela unina donc ogum gondala ay wule bla ambalma ke ma akase kana syria kanye nyono lagana balia be chogo bi akase ka o fo Mali actif la baga ne balma ke ni show Amansu. Ibsa ay to ni jam fo am fle baga yani bi bora mina. Bon, Netoko Agibousso, président de l'association Nyono, c'est notre fierté. En même temps, je suis un membre de Krokanfouka qui a été mis en place ici à Bamako. Je viens de Nyono, donc je suis pour le moment. Awa ko Nyono gelaj men be ne bisa mun fo anye Nyono gelala bi population ka parce que amma met malla ka fo ko nogabe kana mala ma e fena ko mo nuga binaw Nyono no be ka dugubla. Bon, alhamdulillah, mbifo follow Mali actif leba chen muso demseni makroba bela jele ka maldem bela jele fo kawla danoya ka fo iba fo ibora ka nyinengali mke o jabila ni Nyono ta ka lejebi Nyono ale be région de Sékou de Fer cercle de Nyono est commune tan fly lakana balia mimbe Nyono ni wakati na mesaka mun fie ikani micro na et puis c'est une opportunité pour moi pour prendre l'opinion nationale et internationale en témoin k'a fɔ bi lakana ma sabati Nyono a n'a commune tan ni fila kɔnɔ n'i ye Nyono ta k'a lajɛ n'i ko Nyono i ko office Niger Mali kɔnɔna na n'i ye Mali ka duntaw lajɛ maloko sira kan Nyono kɛmɛ sara la Nyono ye 77 de bon o man ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ko lakana ɲɔ ɲɛna kana se degré la k'a fɔ nin commune tan ni fila kɔnɔna na k'i bɛ se ka commune 4 sɔrɔ Nyono bi k'i opérationnel n'i ye Nyono n'a lamini ta k'a lajɛ a ma commune kilancɛ bɛɛ bɔlen don kana bisimila minɛ Nyono bi olu nalen don Nyono u bɛ jɔn ka so u bɛ minnu ka so o y'a damana gɛlɛya ye u bɛ école de kɔnɔ n'i ye kalan ta k'a lajɛ bi kalan ma se ka kɛ Nyono k'a sababuya kɛ hali bi an filɛ wagati min na réfugié dɔw bɛ yen minnu ka du cira minnu somɔgɔw danyana olu bɛ Nyono école kɔnɔna na bon o bɛɛ ye gɛlɛya damadɔw ye n bɛ se ka belebeleba mun f'i ye k'a fɔ réfugié bɛ Nyono école kɔnɔna na u ka baloko ka gɛlɛn u ka furako ka gɛlɛn donc ka autorité wele n'u bɛ ko kɛ ka Nyono lakana u ka kɛ ni ministre dɔ bɛna taa Nyono i bɛ force min ye ka ministre garder ministre dun ye mɔgɔ kelen de ye mais commune tan ni fila ka fara Nyono yɛrɛ centre kan o abandonné don o tuma mɔgɔ kelen ka fisa ka tɛmɛ population tout complet bɛɛ kan donc o ye gɛlɛya belebeleba ye n bɛ se ka mun f'i ye o ye gɛlɛya fila de ye fɔlɔ yɔrɔ lakanabaliya bɛ yen o kɛra sababu ye mɔgɔw ye bisimila minɛ école kɔnɔ bana b'u la bi an bɛ yɔrɔ min na nɛnɛ wagati de don nɛnɛ bɛ ka don furako ka gɛlɛn u ka baloko ka gɛlɛn o bɛ si école la école yɛrɛ de bɛ Nyono réfugié bɛ bɔ sɔgɔma école bɛ don ka kalan kɛ ni kalan jiginna réfugié bɛ don u da o bɛ kɛ Nyono nin wagati in na u ka dumuni ko ka gɛlɛn u ka furako ka gɛlɛn réfugié bɛ ka commencer ka sa k'a sababu kɛ furako ye k'a sababu kɛ dumuni ko ye autorité sigi bɛ ka nin bɛɛ lajɛ bon ni wala an b'a mɛn k'a fɔ ko fitilakaw taara waati la k'u ka taa sɛnɛkɛlaw ka lakana n'u ka sɛnɛkɛfɛnw k'u ka taa u lakana waati dɔw la ala an bɛ fɛ ka mun fɔ a ye o la aw minnu yɛrɛ minnu ye journaliste ye aw ka se Nyono man a y'a vidéo ye o vidéo bɛ ka partager réseaux sociaux sanfɛ aw ɲɛ ye militaire dɔ ye a bɛ foro dɔ kɔnɔ ko malo ka gosi yan n'i ye malo gositɔ ye a ka ca la donsow bɛ ka u ka dugulamɔgɔw ka malo gosi n bɛn'o sisan f'i ye o b'o kɛ cogo di sisan dugulamɔgɔw yɛrɛ kɛmɛ ka fara ɲɔgɔn kan maa kelen tɛ se ka malo gosi bilen kelen dugulamɔgɔ jeunes bɛ fara ɲɔgɔn kan u ka dugu donsow bɛ fara ɲɔgɔn kan donc dugu kɔnɔ i b'a sɔrɔ du kɔnɔna na dugu kɔnɔ du o du bɛ yen n'a kɛra misali la i b'a sɔrɔ dugu dɔ kɔnɔ i n'a fɔ n bɛ se ka maraka basi ta walima n'a y'i diya n bɛ dɔgɔfiri ta dɔgɔfiri dugu kɔnɔna sisan i b'a sɔrɔ ni gatigi mun bɛ yen foro bɛ minnu bolo misali la an ka du 50 ta ko foro b'o bolo o du 50 denmisɛnw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye
o n'u kɛra kulu kelen ye u bɛ jɛ ka taa mɔgɔ kelen ka malo kan k'a o don k'a doni o don k'a kɛ njɔgɔ ye o don k'a gosi o don o temps kɔnɔna na dugu donsow bɛ yen k'olu ka lakana sabati bisimila ye ɲɔnɔ ye 4e région de fɛ ɲɔnɔ ye cercle min tɛ cercle k'a jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a faso ka ɲɛtaga la parce que anw de bɛ ka a diyara ye a ma diya ye ɲɔnɔ jɔyɔrɔ Mali baloko la n y'a f'i ye 100 sigira 77 ɲɔnɔ man ka to kɔ donc c'est très important l'autorité qui est en place le président de la transition a n'a ka premier ministre n'a ka gouvernement ministre de la sécurité il est interpellé ici a ka taa a ka ɲɔnɔ ka situation lajɛ mais e yɛrɛ bolo n'i ko ko an k'a kɛ misali la ɲɔnɔkaw ye balo min sɛnɛ ɲina min tɔ bɛ yen nɔ yalima o ka ca ka tɛmɛ min jenina wa min tɔ bɛ yen tɛrɛ min jenina o de ka ca min bɛ yen min tɔ bɛ yen tɛrɛ min jenina 100 sara 90 bɛɛ jenina tan min bɛ yen n'o o yɛrɛ kani o bɛ fila la fɔlɔ mais jadisi minnu bɛ yen nɔ ni e yɛrɛ ka miirina ni e ko k'e k'a nombre évaluer e yɛrɛ bolo a bɛ se ka mɔgɔ 1000 la a bɛ se ka mɔgɔ 100 joli la ni k'i b'o fɔ e maloyala ko de ye quoi parce que i tɛ se k'a faamu dans un état sérieux jadisi minnu bɛna attaque kɛ c'est vrai stratégie dɔw de b'u bolo e bɛ se k'a faamu cogo di ko mototigi 10 mototigi 5 mototigi 6 ka se ka armée kuturu bali a ka baara la o faamu cogo di c'est pas normal mɔgɔ minnu bɔra ka dɔgɔ firi pɔn ci sisan u y'a ci sur une base de quoi ils étaient pas armée kuturu kun tɛ o mototigi damadɔ 3 4 5 6 u bɛna ka na opération kɛ ka taa dɔgɔ firi ni jabali cɛ pɔn min bɛ yen mais il y a un camp en place camp dɔ bɛ jabali comment ça fait-il que mototigiw bɛ se ka bali mototigiw bɛ se ka jamana kuturu ta en otage comme ça c'est pas normal wa tuma la an yɛrɛ fɛnɛ b'a mɛn an ka tile kɔnɔ k'a fɔ ko hali ɲɔnɔ kɔnɔna yɛrɛ la fo ka taa se yɔrɔ caman na jadisiw bɛ bin dugu minnu kan k'i b'a ye k'a fɔ ko duguladen yɛrɛ caman bɛ yen nɔ o caman bɛ ni banbaca wale ninnu na u bɛ bɔ so k'u bɛ taa sɛnɛkɛyɔrɔ la walima k'u bɛ taa bagankɛyɔrɔ la mais i b'a sɔrɔ u ka maramafɛn bɛ kungo kɔnɔna la u bɛ maramafɛn ta u bɛ taa jadisiya wale kɛ n'u bɛ don so u b'o dogo u bololankolon bɛ don. mais moi ce que moi je vais te répondre sur ça ne bɛ se ka jaabi min d'i ma o la ne m'a fɔ o ye nkalon ye ne m'a fɔ o ye tiɲɛ mais n bɛ bamanankan dɔ f'i ye ni ba degunna a bɛ kini kɛ ni ba degunna a bɛ kini kɛ i ka autorité min kan k'i lakanda l'autorité a failli ni l'autorité a failli assurer la sécurité de sa population pour que la population ka kisi saya ma il est obligé de coopérer avec les djihadistes sur n'importe quelle base o la mɔgɔ minnu wele k'a fɔ ko population minnu bɛ bɔ an cɛla ka taa fara peut-être djihadistes kan ne t'u jalaki sur une base de quoi ne b'a bila ni dɛsɛra ni minɛna ni bɛ fɛ k'i ni kisi ni ni kisi sababu ye ka taa fara o de kan tu vas faire ça dɛsɛ de b'a kɛ non c'est normal dɛsɛ de don sinon mɔgɔ si tɛ fasoden ɲuman si tɛ to i yɛrɛ ma k'i bɛ taa fara i ka dugu cibagaw kan mais n'i ka autorité ye abandonné tu n'as plus le choix. mais n'i ye e yɛrɛ ɲininka i ye ɲɔnɔ sigiba i bɛ ɲɔnɔ dɔn kosɛbɛ mun fura de bɛ se ka ta ka se ɲɔnɔ ma pour que dɔ bɛ se ka bɔ fura foyi tɛ se ka ta l'autorité doit faire face les militaires doivent faire face accepter de faire la guerre. Un point de trait. Donc, les réponses militaires, réponse militaire d'oron. Si la force, c'est la glan ça. Si la force, c'est la glan. Au conseil, mata glan. Mais parti maulia. Parti oula sur la base de quoi? Quelle est le minglao, quelle est le béquet ban? C'est clair. Mais population nous déplacer la cabo ou si la kata, aya me go chamantara segu. Yala ebe sega nombre akedo estimation for anyina wa. Hagashita la. mɔgɔ mɔgɔ y'a f'i ye k'u bɛ se k'a nombre f'i ye ko nin réfugié hakɛ de bɛ yen hakɛ si t'a la wa don o don mɔgɔw bɛ ka bɔ de. mais n'u taara u ka balo n'u ka furakɛli a bɛ gulon joona. u ka balo n'u ka furakɛli baɲumankɛ tɔn minnu bɛ yen les ONG il y a des ONG il y a des bonnes volontés il y a des gens qui sont des bonnes volontés minnu bɛ t'u dɛmɛ mais à part o par exemple le ministre bɔra ka taa dɛmɛ dɔ kɛ c'est un malien établi au Congo Brazza. O ye dɛmɛ de kɛ État taara ka taa o di mais c'est pas l'État qui a financé donc o baɲumankɛ tɔn minnu bɛ yen mais u ka furakɛli yɛrɛ sera ka nin yɔrɔ la an bɛ Médecins Sans Frontières fɔ u b'u seko la mais u tɛ se k'a bɛɛ kɛ l'État doit faire face à ça voilà. awa kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo n'o bɛ se ka kɛ welekan ka ɲɛsin. kuma kuncɛ kuma min ne bolo o ye ka wele bila Mali autorité bɛɛ ma u k'u kɔfilɛ ɲɔgɔn na u k'u kɔfilɛ ɲɔgɔn na. Non, c'est très très important.
ɲɔnɔ c'est très important o kɔfɛ même profiter ka micro la ka yɔrɔnin dɔ souligner ɲɔnɔ ka dɔw an faw an kɔrɔnan dɔgɔ dɔw datugulen de Segu l'événement qui s'est passé à Nyono il y a de cela presque 2 ans qui a coûté à la vie au commissaire au sein fait BG est descendu de Kenyono au début le nombre inscrit dans le papier c'est écrit Adama Koulibaly plus 86 autres détenus mais à l'heure où je parle Nyono ma minetabi ma tan ani nani ube kasole dama duka kumala. Donc, on appelle l'autorité malienne, la justice, sans fla, en faoube kasola. Ou qu'on juge, si sont, les gens qui sont coupables, ou qu'on punit les gens qui ne sont pas coupables, couple au kataso. Voilà. Mais dans les jours à venir, je compte Kassigiga Plateau pour donner des explications sur le deuxième sujet que je viens d'aborder. D'accord, d'accord. Merci bien, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci bien.